Salam alaikum. En balimakɛ de don toujours pour Mali kura chaîne. Donc k'aw fo toujours k'aw barika da k'aw waleɲuman don. Donc an ka vidéo tɛmɛnen ninnu na anw y'a fɔ k'a fɔ ko bon ni semaine na an bɛna bɔ ni an ka cours ye mun bɛ tali kɛ informatique kan, c'est-à-dire ka yira mɔgɔw la informatique ordinateur bɛ fonctionner cogo min. Bon ko ɲɛfɔ mɔgɔ ye bamanankan na, donc an bɔlen don o kan kan bi. Donc yan'an ka cours daminɛ n bɛ hakɛ to ɲin'aw fɛ. La semaine passée o tun ye dimanche mun k'aw ma ko semaine nata, donc n hakili tun bɛ dimanche de la ka vidéo in bɔ, mais ala y'a kɛ kow kɛcogoya la, donc vidéo ma se ka bɔ dimanche quoi, mais n'ala sɔnna an bɛna a kɛ bi. Donc on a d'amener les systèmes informatiques, donc on va dire un chapitre, un cours follow chapitre follow de quoi. On va dire que le système d'informatique va fonctionner tout comme, c'est-à-dire fin fla de b système informatique ou là amno au de la clé b, donc flana chianwale amna la quoi. Donc système informatique là en faut tout comme observe faragata tableau flala. Tableau follow on va former la partie matérielle. Donc la partie matérielle, donc on est mis, on est maintenant mon ordinateur qu'on a, mon va permettre ordinateur de marcher. Donc on est sebeni kaka, sebeni ira, ni femme ni amener, donc avec mener femme mon va qu'on a mon permettre. Donc on a des yebi. Donc partie flana dobe, tableau flana dobe, on va former la partie logicielle. Oui, système mounba kono, application mounba kono, il a for Google Chrome nous, Skype nous, WhatsApp nous, Word nous, ani Excel ni, oluna ni kono, donc olu be marché à konna na chukomi. Ami kla ko fana ye, mais bi anga ni vidéo ina amna aye, c'est-à-dire partie matérielle imbe chukodi, mina sugu jime de ba kono, donc ale rebe mene chukomi. Donc, tu jumɛn b'a to, c'est-à-dire n'i ka ordinateur minɛ a bɛ fɛn affiché écran na, donc n'i ye min tapé i bɛ se ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ ka fɛn bɛɛ kɛ, donc o bɛɛ bɛ kɛ cogo min quoi, an b'o de yira bi quoi, n'ala sɔnna ma. Donc toujours partie matérielle in kan sisan, c'est-à-dire o partie matérielle in fɛnɛ o bɛ se ka tila ka taa tableau fila la. Follow est mis, on va faire ma unité centrale. Unité centrale est mis, allez, boîtini, c'est-à-dire ni ordinateur ni machin, à boîtini mbedima, il est boîtini branché, on devait vous unité centrale, c'est-à-dire couramment fond beba aller de konnana quoi. Au boîtini konnana, c'est-à-dire ordinateur couramment fait nous beba konnana quoi. Donc partie voilà fenêtre B, on va faire ma les périphériques. Périphérique fenêtre est mouillé, on fait mon branché ordinateur la mou m'a permis qu'à, c'est-à-dire information là-dedans ordinateur qu'on a ou bien information là-bas ordinateur qu'on a. Mais dans la sonama, on a une partie flan nous paye bi en une vidéo qu'on a quoi. Donc on a d'amener unité centrale de la follow. Unité centrale est une flânée, c'est-à-dire mina important les moulumba qu'on a katma bekan, voyez la mémoire RAM, amena ye RAM fene miye. À la fin mis avec baramuna ordinateur qu'on a no B disque dur fene B, donc disque dur B pour que l'information de stocker à qu'on a, mais amno fene détail qu'on a, c'est-à-dire à la fin avec marché choumi quoi. Donc au fene sabana B mi c'est très important ordinateur qu'on a oui au B mi le processeur est mis aller comme ordinateur hakli de quoi aller de B ni fin mun ki ale be calcul nous be pour gasi ki ka ye nyamaria mundama gasi ko quoi. Donc c'est ça pour gasi ka à expliquer unité centrale yere be fonctionner chogomi unité centrale yere konna nous minan nous be comment nous ɲɔgɔn cɛla la chogomi. Donc amina misaliya dota, c'est-à-dire am se ka fɔ ina fɔ sisan bitigitigi do on a fɔ amba wele ko bitigitigi madu, donc o b'a ka bitigini kɔnɔ.
donc bitigitigi Madou ale ka baara ye min ye ale feerekɛla de a bɛ fɛn min feere o ye i n'a fɔ chocolat suguya 3 de b'a ka bitigi kɔnɔna na. Chocolat fɔlɔ o marque ye Oreo, filanan o marque ye Milka ye, sabanan o marque ye Snickers, olu ye chocolat marque dɔw tɔgɔ ye quoi. Donc ale b'a ka bitigi kɔnɔna fa ni chocolat ninnu na sisan. Donc sisan n'a y'a sɔrɔ ni an ka bitigitigi ni sisan n'a mago bɛ enfin ni client dɔ nana an b'a fɔ ko denmisɛnnin dɔ ka na sisan o mago bɛ ka chocolat san. Donc a ɲɛ bɛ chocolat 3 ninnu na ale bɛ fɛ ka marque min san sisan ale bɛ fɛ ka Oreo marque de san. Donc pour que an ka bitigitigi Madu ka se ka an ka nin petini fɛnɛ an ka fɔ ale fɛnɛ tɔgɔ Ibrahim a bɔra école la récréation de don, donc a bɛ fɛ ka chocolat san quoi. Donc o chocolat sanni na sisan ni an ka bitigitigi Madu bɛ fɛ ka chocolat in d'a ma sisan il faut que bitigitigi Madu ka taa a ka taa a ka étagère ninnu na sisan a ka taa chocolat petini ye marque min fɔ a ka taa o chocolat ta petini ka wari d'a ma donc pour que a ka feere in ka se ka kɛ quoi. Donc sisan o bɛ o cogoya la. Maintenant an ka lajɛ n'a sɔrɔ ni denmisɛnnin 4 de bɛ na denmisɛnninw cayara sisan récréation de bɛ donc denmisɛnninw bɛ taa ka na donc u ka ca dɔɔni quoi. Donc sisan an ka bitigitigi Madu a fɛ ka chocolat ninnu feere denmisɛnninw ma denmisɛnninw bɛ fɛ ka chocolat san bitigitigi Madu fɛ. Donc bitigitigi Madu ni chocolat ninnu bɛna a n'ale bɛna chocolat ninnu feere denmisɛnninw ma à chaque fois ni denmisɛnnin min nana donc il faut qu'ale ka taa a ka étagère ɲini sanfɛ ka sɔrɔ ka na o petini ka chocolat d'a ma ka sɔrɔ ka taa tuguni ka filanan ta d'a ma ni min nana tuguni ka taa o ka chocolat ta a mago bɛ min na ka taa k'o d'a ma. Donc bitigitigi Madu sisan hakilina dɔ nana la. C'est-à-dire yan'ale ka to ka taa ni ka segin kɛ a ka stock kɔnɔna la ka na denmisɛnnin ninnu servir u ka chocolat la donc ale ye min kɛ a ye table dɔ ta k'o sigi bitigi camancɛla la quoi. Donc a y'o table fitinin dɔ ta k'o sigi bitigi camancɛla la quoi. Donc a bɛ chocolat ninnu minnu bɛ feere kosɛbɛ donc a b'olu sigi a ye table min sigi camancɛla la o la ni denmisɛnnin min nana dɔrɔn n'o nana n'o ko mago bɛ chocolat min na dɔ tɔ a b'o ta a ka table sanfɛ a ma se a ka taa fo a ka étagère ninnu na fo bitigi in kɔfɛ donc a bɛ na dɔrɔn chocolat sigilen b'a a ka table sanfɛ donc ni min nana n'o mago bɛ chocolat min na dɔrɔn a b'o ta k'o d'a ma. Donc sisan baara fɛnɛ gɛlɛyara dɔɔni parce que ni mɔgɔ 4 3 5 don donc a ka table ni fitinin o bɛ se ka gérer quoi. Mais n'a sɔrɔ ni denmisɛnninw nana caya kosɛbɛ donc table ni fɛnɛ donc ale fɛnɛ chocolat bɛ ban quoi. Donc n'a bɛ fɛ k'o fɛnɛ gérer a bɛ se k'a ka table bonya a bɛ na ni table belebeleba ye c'est-à-dire chocolat caman bɛ se ka kɛ min na donc ni denmisɛnninw nana cogo o cogo a bɛ se k'u servir cogo min quoi. Donc o hukumu kɔnɔna na donc ni denmisɛnninw fɛn fɛn nana hali n'u kɛra 10 20 donc a ye table min bila camancɛ la sisan donc o table bɛ se ka o bɛɛ gérer quoi. Donc o chocolat ka ca sanfɛ ni denmisɛnninw nana a bɛ wari minɛ dɔrɔn a b'o ka chocolat d'a ma. Donc sisan ordinateur fɛnɛ na an bɛ se k'a fɔ a bɛ fonctionner o kɛcogoya de la o kɛcogoya kelen de la quoi. Sisan an bɛ se k'a ta étagère ninnu o ye bitigitigi Madu ka étagère ninnu bɛ se ka représenter ordinateur kɔnɔna na i n'a fɔ disque dur quoi parce que olu ale fɛn ninnu bɛ taa stocker ale de kɔnɔna na quoi. Donc bitigitigi Madu yɛrɛ ale ye min ye ale ye processeur ye quoi parce que ale de bɛ denmisɛnninw ka commande ta u bɛ fɛ ka chocolat min san donc a bɛ t'o ta ka na donc ale de bɛ information traiter ka taa ta ka na ka di denmisɛnninw ma ni yamaruya min dira ma k'a ka taa nin chocolat in ta donc a bɛ taa o chocolat ta ka na ka di denmisɛnnin ma donc ale bɛ comme ordinateur processeur quoi. Donc sisan table ni min a bila bitigi camancɛla la pour que c'est-à-dire a kana to ka taa ni ka segin kɛ a ka bitigi kɔnɔna na ni denmisɛnninw nana sanni kɛ donc ka chocolat bila o sanfɛ o bɛ tali kɛ i n'a fɔ mémoire RAM quoi. C'est-à-dire mémoire RAM fɛnɛ nafa ye min ye c'est-à-dire ka information bila i bɛ se ka min lasɔrɔ teliya la n'a sɔrɔ n'i ma taa i ka stock kɔnɔna na quoi. Donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ chocolat ninnu fɛnɛ olu bɛ comme information minnu stockelen bɛ i ka disque dur sanfɛ quoi. Donc o chocolat ninnu fɛnɛ o ye olu de quoi. Donc sisan ordinateur kɔnɔna na unité centrale in kɔnɔna na an b'a ye
fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko la carte mère ye min ye a tɔgɔ yɛrɛ b'a a yɛrɛ yira c'est à dire carte mère ye min ye ale ye carte bɛɛ ba de quoi c'est à dire minɛn fɛn fɛn bɛ unité centrale kɔnɔna na olu bɛɛ bɛna brancher carte mère in de kɔnɔna na quoi i n'a fɔ disque dur ninnu mémoire RAM ninnu processeur ninnu u bɛɛ bɛna brancher ale de kan donc an bɛna ye fɛn fɛn bɛ brancher yɔrɔ min na an bɛna olu fɔ sisan quoi donc carte mère tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ye processeur fana bɛ quoi processeur ye min ye ale ka emplacement bɛ nin yɔrɔ in na quoi ale ka emplacement in de filɛ nin ye donc processeur bɛna brancher nin yɔrɔ in de la quoi ale ka baara ye min ye an y'a ye dugutigi Madu ka misaliya la ale ye ordinateur hakili de quoi c'est-à-dire ni yamaruya min dira ordinateur ma n'an ye yamaruya min di ordinateur ma ale de bɛna a calcul kɛ quoi pour que ka se ka o fɛn ɲɛnabɔ quoi i n'a fɔ sisan n'i bɛ fɛ ka fichier dɔ dayɛlɛ ou bien n'i bɛ fɛ ka fichier dɔ enregistrer donc processeur in de bɛ calcul ninnu kɛ an b'a wele ko calcul binaire ninnu c'est-à-dire an bɛ tila k'o ye c'est-à-dire binaire fana ye min ye an b'o ye cours wɛrɛ la n'ala sɔnna ma donc c'est-à-dire ale bɛ calcul binaire ninnu kɛ pour que ka se ka yamaruya minnu bɛ d'a ma ka se k'olu bɛɛ ɲɛnabɔ quoi donc c'est-à-dire jate min bɛ utiliser ka pour que ka processeur in a ka fanga a n'a ka teliya calculer o ye fréquence ani gigahertz fana ye min ye o ye c'est-à-dire processeur ka teliya jateli ye quoi donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi c'est-à-dire ordinateur ninnu sera niveau min ma sisan u b'a fɔ ko processeur ninnu bɛ taa fo 3 gigahertz de ma quoi 3 gigahertz kɔrɔ ye min ye o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ o kɔrɔ ye c'est-à-dire processeur in bɛ cogo min c'est-à-dire a bɛ se ka calcul miliyari 3 kɛ seconde kelen kɔnɔna na quoi donc o de y'a to ordinateur ninnu ka teli kosɛbɛ quoi o de y'a to sisan processeur ninnu ka teli kosɛbɛ quoi donc processeur in fana filɛ nin ye u bɛ a tɔgɔ surumani ye min ye u b'a fɔ a ma ko CPU donc processeur an y'a fɔ cogo min ale ye ordinateur hakili de donc ɲamaruya ale de bɛ ɲamaruya mun bɛ di ordinateur ma ale de bɛ taa o kɛ ordinateur kɔnɔna na quoi ale de bɛ taa information ta yan fɛ ka taa yan fɛ ka sɔrɔ ka fɛn ninnu kɛ quoi donc a ka jate ye fréquence ni gigahertz an bɛ yɔrɔ min na i ko bi c'est-à-dire processeur bɛ taa fo 3 gigahertz de la quoi o kɔrɔ ye min ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ o kɔrɔ ye min ye c'est-à-dire processeur bɛ se ka ɲamaruya miliyari 3 calcul kɛ seconde kelen kɔnɔna na quoi donc ale bila yɔrɔ ye nin fɛn fitinin kɔnɔna na quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ minɛn wɛrɛ bɛ unité centrale in kɔnɔna na o fana c'est très important ale bɛ placer processeur sanfɛ ale ye fɛn an b'a wele ko ventilateur ale bɛ bila processeur sanfɛ bon a bɛ se ka bila yɔrɔ wɛrɛw fana sanfɛ ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ c'est-à-dire ka funteni min bɛ bɔ kuranmafɛn ninnu na parce que fɛn bɛ branché carte mère na a bɛɛ bɛ courant de bɛ kɛ a bɛɛ la quoi donc courant fana ale minɛn ninnu bɛ chauffer quoi donc ventilateur in fana ka baara tɛ fɛn wɛrɛ surtout processeur ale bɛ chauffer kosɛbɛ donc ventilateur in fana ka baara ye min ye c'est-à-dire ka funteni in ta k'a minɛ k'a labɔ ka bɔ unité centrale kɔnɔna na quoi pour que ka se ka fɛn ninnu sumaya dɔɔnin quoi donc ale bɛ taa ka bila processeur de sanfɛ parce que processeur yɛrɛ de bɛ kalaya kosɛbɛ donc ale de filɛ nin ye yan o ventilateur façon ninnu de don a bɛ branché carte mère in de la ka sɔrɔ ka na processeur in fifa dɔɔnin quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn wɛrɛ min bɛ nin yɔrɔ in fɛnɛ nin yɔrɔ min filɛ nin ye yan donc disque dur ninnu de bɛna branché nin yɔrɔ in na quoi olu ye an bɛ wele ko les port SATA donc port SATA ninnu disque dur ninnu bɛna branché ale de la donc disque dur ninnu fɛnɛ olu fɛnɛ ka baara ye min ye ordinateur kɔnɔna na c'est ka information stocker donc disque dur ninnu bɛ information de stocker c'est-à-dire information minnu bɛ an ka fichier ninnu an ka photo n'an ka image ninnu ni video ninnu u bɛɛ bɛ taa stocker disque dur de kɔnɔna na bon n'i y'a stocker disque dur kɔnɔna na o bɛ to disque dur kɔnɔna na fo n'i yɛrɛ y'a supprimer waati min quoi donc i n'a fɔ fɛnɛ ani an ka système d'exploitation ninnu i n'a fɔ Windows Linux macOS ninnu u bɛɛ enregistrelen don u bɛɛ stockelen don disque dur sanfɛ quoi ani application ninnu i n'a fɔ Skype Google Chrome ninnu Firefox ninnu olu bɛɛ enregistrelen don disque dur sanfɛ
ale fana ka jate ale fana bɛ jate c'est-à-dire a ka bonya hakɛ a bɛ se ka information hakɛ min stocké o bɛ ɲɛfɔ giga de la quoi o b'a fɔ a ma ko go mais en fait a bɛ giga de don quoi go ye min ye c'est-à-dire giga octet c'est-à-dire a bɛ se ka octet hakɛ min stocké yan'a ka fa quoi donc a dɔw ye 100 giga 100 giga dɔw ye 200 giga 500 giga donc n'a sera 1000 giga ma u b'a fɔ ma ko 1 tera o de ye 1 tera quoi n'a sera 1000 giga donc u b'a fɔ ko o disque dur ye 1 tera quoi donc disque dur ninnu fana bɛ yen disque dur ninnu fana a suguya fila de don donc disque dur HDD bɛ yen c'est-à-dire o ye disque dur min ye o ye disque dur mécanique ye quoi c'est-à-dire a kɔnɔna na plateau caman de bɛ ani kalani dɔ b'a kɔnɔ donc o bɛ taa information ninnu bɛ yɔrɔ min na kalani bɛ bouger quoi information ninnu bɛ yɔrɔ min na donc a bɛ taa a ta yen o yɔrɔ ninnu na quoi donc ale ye disque dur kɔrɔlen ninnu kun bɛ tan donc a bɛ circuler halisa a bɛ ordinateur dɔ la mais a bɛ ordinateur caman yɛrɛ la mais sisan disque dur kura minnu bɔlen don o ye disque dur SSD de quoi SSD in kɔrɔ ye min ye o ye solid state drive donc ale bɛ information stocké i n'a fɔ carte mémoire bɛ information stocké cogo min quoi c'est-à-dire mémoire flash de don quoi donc fɛn plateau nin t'ale kɔnɔna na wa kalani t'ale kɔnɔna na ka taa fɛn bouger de façon mécanique donc SSD ninnu bɛ baara kɛ o cogoya de la donc SSD in ale ka teli sɛbɛnni na wa a ka teli kalanni na ka taa information kalan a kɔnɔna na ani ka taa information sɛbɛn a kɔnɔna na ale ka teli ka tɛmɛ disque dur HDD in kan o de y'a to o disque dur SSD ninnu sɔngɔ ka ca ka tɛmɛ disque dur HDD ninnu na parce que composant minnu bɛ k'a kɔnɔna na disque dur SSD ninnu na olu de sɔngɔ ka ca donc o de y'a to disque dur SSD fana sɔngɔ ka ca quoi ka tɛmɛ disque dur HDD kan. Donc nin yɔrɔ in na sisan carte mère sanfɛ donc mémoire wifi de bɛ bila yen a bɛ fɔ min ma ko la RAM fana ye min ye anglais kan de don c'est-à-dire anglais kan dɔgɔyali de don quoi a bɛ fɔ ko random access memory c'est-à-dire ale ka baara ye min ye ale ye mémoire suguya min ye c'est-à-dire ale ye mémoire min ye c'est-à-dire information tɛ mɛnni k'a kan quoi donc information ninnu tɛ mɛn a kɔnɔna na donc ale ka fɛn ye min ye c'est-à-dire information ka teli ka sɔrɔ ale kɔnɔna na quoi c'est-à-dire ni processeur mago bɛ information min na a bɛ se ka sɔrɔ teliya la mémoire RAM in de kɔnɔna na quoi c'est-à-dire disque dur information laseli ka suma mais ale ye mémoire RAM in ale ka information lasɔrɔli ka teli processeur fɛ quoi donc o de y'a to ale bɛ utiliser quoi en plus ça peut permettre c'est-à-dire ordinateur bɛ se ka fonctionner de façon u b'a fɔ o ma ko de façon fluide c'est-à-dire a bɛ se ka fonctionner ka sɔrɔ sumayali ma k'a la quoi parce que ale ka information bɛ sɔrɔ teliya la quoi CPU fɛ donc ale ka capacité fana o bɛ ɲɛfɔ i n'a fɔ disque dur ninnu cogoya la a bɛ ɲɛfɔ giga de la quoi c'est-à-dire u b'a fɔ ko bon i ka mémoire RAM c'est 4 giga 8 giga 16 giga o n'a ɲɔgɔnnaw donc ale c'est-à-dire particularité dɔ b'ale fana na c'est-à-dire n'i ka ordinateur faga fɛn fɛn kun bɛ mémoire RAM kɔnɔna na olu bɛ tunun quoi olu tɛ lasɔrɔ bilen quoi fɛn min bɛ c'est-à-dire o de y'a to u b'ale wele ko la mémoire volatile c'est-à-dire ni ordinateur fagara donc parce que courant de b'a ale lamarcher quoi ni courant bɔra a kɔnɔna na dɔrɔn information fɛn fɛn kun bɛ olu bɛɛ bɛ tunun quoi o tɛ sɔrɔ bilen donc toujours an ka carte mère kɔnɔna na nin yɔrɔ in na donc carte graphique de bɛ brancher o yɔrɔ in na quoi carte graphique fɛnɛ ale ka baara ye min ye c'est-à-dire ale bɛ information minnu traiter o ye information minnu bɛ afficher écran kan quoi c'est-à-dire i n'a fɔ sisan i bɛ fɛn fɛn ye i ka écran kan c'est-à-dire carte graphique in de b'o traiter ka a ɲɛsin i ka écran ma quoi i bɛ se k'a ye i n'a fɔ i ka image ninnu vidéo ninnu bureau in yɛrɛ bɛ cogo min tout ça donc olu bɛɛ bɛ carte graphique de b'o olu information ninnu bɛɛ traiter ka se ka image yir'i la quoi ale fana ka capacité a n'a ka teliya o bɛ ɲɛfɔ gigahertz de la quoi donc ale de filɛ ne yan donc ale fana ka puissance fana donc a bɛ chauffer kosɛbɛ donc ventilo bɛ kɛ ale sanfɛ mais a ventilo ninnu b'a kɔnɔna na yɛrɛ déjà quoi a ma se i ka ventilo wɛrɛ ɲini k'a kɛ a sanfɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ disque dur ninnu fana bɛ brancher yɔrɔ min donc an ko minnu ye port SATA ninnu donc an bɛ lecteur CD ni DVD fana bɛ se ka brancher ale la
Donc lecteur CD nous lecteur DVD olu te dɔwɛrɛ olu bɛ en permettre c'est-à-dire ka information kalan minnu bɛ CD kan ani minnu bɛ DVD sanfɛ. Donc an bɛ se ka o kalan an bɛ se ka CD graver ani ka DVD graver fɔlɔ o de tun bɛ kɛ mais sisan ordinateur ninnu o lecteur CD ani lecteur DVD u t'a la kosɛbɛ parce que mɔgɔw tɛmɛna olu la sisan mɔgɔw bɛɛ bɛ clé USB de utiliser donc ale tunna dɔɔni quoi. O tɛmɛnen kɔfɛ nin yɔrɔ in na an b'a ye ko emplacement naani bɛ nin yɔrɔ in na donc fɛn caman bɛ se ka don ale olu yɔrɔ in na ka carte mère in kan quoi. Donc fɛn fɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la k'a la o ye carte son. Carte son ka baara ye min ye ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ale bɛ brancher ordinateur la pour ka se ka c'est-à-dire kumakan ani son minnu bɛ kɛ ka don ordinateur kɔnɔ ani son minnu bɛ bɔ ordinateur kɔnɔna na u ka se ka lamɛn cogo min quoi. Donc an ka se k'olu lasɔrɔ cogo min. Donc carte son ka baara o de ye i bɛ se k'i ka écouteur ni ka casque ninnu k'a la ou bien i b'i ka micro k'a la i bɛ kuma a bɛ don ordinateur kɔnɔna na a bɛ enregistrer ou bien i bɛ casque don i bɛ casque brancher a la donc kuma min bɛ fɔ i ka vidéo la par exemple i b'a lamɛn i ka casque kɔnɔna na quoi. Donc ale ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ale ka baara ye ka son traité ordinateur kɔnɔna na mun bɛ don ani mun bɛ bɔ. Donc carte son kelen an ko k'a bɛ brancher ni emplacement nin na mais carte mère ninnu fɛnɛ n'i b'a ye carte mère san ala gansan n'i ye carte mère san i bɛ taa sɔrɔ carte son intégré b'a la quoi. I b'a sɔrɔ carte son kɛlen don ka a dɔ souder a la donc i bɛ se k'i ka casque n'i ka micro ninnu don déjà a b'ale la ale yɔrɔ in de filɛ nin ye yan tan donc i b'a sɔrɔ carte son a soudelen bɛ a dɔ soudelen b'a la bon sisan n'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka carte son dɔ san min puissance ka bon ni min soudelen b'a la donc i bɛ se k'o ta k'o brancher nin yɔrɔ in na donc o de ye o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ye ko o yɔrɔ kelen nin na sisan an bɛ se ka minɛn wɛrɛ brancher a la mun ye carte réseau ye quoi. Carte réseau fana ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye ale ka baara ye min ye c'est-à-dire ale bɛ en permettre c'est-à-dire ka kuma kɛ réseau sanfɛ i n'a fɔ ka se ka information ci ani ka information lasɔrɔ ani ka information contrôler minnu bɛ taa ani minnu bɛ na ka bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ quoi. Donc ale ka baara y'o de a bɛ brancher o yɔrɔ in de la ale ni carte son fɛnɛ ale fɛnɛ comme carte son in bɛ cogo min donc a dɔ soudelen bɛ carte mère la déjà i ma obligé ka carte son wɛrɛ san ka taa a brancher an ye emplacement min fɔ mais n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka carte réseau filanan kɛ i ka ordinateur la donc n'i ye carte réseau san i bɛ taa brancher an ye yɔrɔ min fɔ i n'a fɔ yan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ bon nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sisan fɛn wɛrɛ bɛ yen mun bɛ brancher carte mère la u b'a wele ko alimentation. Alimentation ye min ye ale bɛ comme i n'a fɔ carte mère in ka unité centrale ka centrale électrique ye quoi. Donc ale ka baara ye min ye c'est-à-dire ka courant lase minɛn fɛn fɛn bɛ brancher carte mère la ka courant lase olu ma donc ale carrément de don donc il faut k'a ka se ka courant lase kosɛbɛ pour ka se ka ordinateur minɛn ninnu bɛ sɔn courant na quoi. Donc o kɔfɛ fɛn min bɛ to ka kuma laban carte mère in kan donc carte mère ninnu an y'a fɔ carte son dɔ o soudelen b'a la ani carte réseau dɔ soudelen b'a la déjà bon fɛn wɛrɛw soudelen b'a la minnu a ma se i k'olu brancher quoi. U b'a wele ko les connecteurs d'entrée sortie c'est-à-dire fɛn fɛn bɛ permettre ka information ladon ou bien ka information labɔ olu ka minɛnw ninnu soudelen bɛ carte mère sanfɛ quoi. I n'a fɔ clé USB ninnu dɔ yɔrɔ ani clavier ni souris ninnu dɔ yɔrɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw donc olu bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in de la quoi. Donc i ka fɛn bɛna brancher yɔrɔ min donc u b'a wele ko o connecteur bɛ yen quoi. Donc i bɛ t'i ka fɛn connecter o yɔrɔ in na quoi. Donc bakurubaya la pour que ka nin bɛɛ résumer sisan an ye minnu ye i n'a fɔ unité centrale donc ale ye boîtinin c'est-à-dire ordinateur minɛnw bɛɛ ban ale kɔnɔna na quoi. Ale de b'a to ordinateur bɛ se ka fonctionner ale de b'a fɛngɛ pour que ordinateur bɛ se ka fonctionner cogo min. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye min ye o ye carte mère ye quoi. Carte mère ale de bɛ minɛn ninnu bɛɛ permettre u bɛɛ ka se ka communiquer u ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Minɛn minnu bɛ ordinateur kɔnɔna na u bɛɛ ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ la c'est-à-dire courant bɛ passer u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min quoi. Donc o kɔfɛ an ye min ye
an ye min yira o ye processeur in ale an y'a fɔ cogo min ale ye ordinateur hakili de quoi yamaruya fɛn fɛn bɛ di ordinateur ma processeur de b'a calcul kɛ quoi donc calcul binaire fɛn fɛn bɛ processeur de b'o kɛ ni cliquera fɛn min ka processeur de b'o calcul kɛ pour i cliquera min kan k'o yir'i la ni ye vidéo lancer processeur de bɛ calcul kɛ pour ka se ka vidéo in lancer cogo min ani ni ye fichier dɔ enregistrer ou bien ni ye fichier dɔ supprimer o bɛɛ calcul bɛ taa kɛ processeur in de kɔnɔna na quoi ale ka puissance an ko k'a bɛ ɲɛfɔ gigahertz de la an ko ko bi an bɛ yɔrɔ min na processeur ninnu fanga bɛ yɔrɔ min na n'u ka teliya bɛ yɔrɔ min na o ye 3 gigahertz de 3 gigahertz kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ o kɔrɔ ko processeur in bɛ se ka miliyari 3 calcul de kɛ seconde kelen kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye min ye o ye disque dur ninnu an ko ko ale an permettre ka taa information stocker o kɔnɔna na quoi c'est à dire information fɛn fɛn bɛ o bɛ taa stocker disque dur de kɔnɔ olu fana bɛ taa stocker kan min na an b'a fɔ ko a bɛ stocker en binaire donc a bɛ stocker en binaire an bɛ tila k'a ye kɔfɛ n'ala sɔnna ma binaire in fana ye cogo min a bɛ kalan cogo min a bɛ ɲɛfɔ cogo min mais pour l'instant an bɛ se k'a fɔ ko juste c'est à dire disque dur in ale bɛ yen pour que ka se ka taa information stocker o yɔrɔ in na quoi donc ale fana ka bonya c'est à dire a ta ye min ye o bɛ ɲɛfɔ giga ani tera de la giga tɛ dɔ wɛrɛ o ye 1000 MO c'est à dire 1000 mégaoctets donc tera fana tɛ dɔ wɛrɛ o ye 1000 giga de i n'a fɔ 1000 gigaoctets donc o kɔfɛ an ye min ye o ye mémoire RAM fana tɛ dɔ wɛrɛ a bɛ fɔ anglais la ko RAM ye min ye c'est random access memory donc random access memory donc ale ye mémoire suguya min ye ale ka teli kojugu kosɛbɛ ale ka teli yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ bon ale bɛ c'est à dire ale ka information minnu b'ale kɔnɔna na u b'a wele ko c'est des informations qui sont volatiles c'est à dire information min bɛ mémoire RAM kɔnɔna na ils sont volatiles o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ c'est à dire information minnu b'a kɔnɔna na donc tunu ka di quoi donc c'est à dire ni par exemple n'i ka ordinateur faga donc information fɛn fɛn tun bɛ RAM kɔnɔna na olu tɛ se ka lasɔrɔ bilen olu bɛ tunu quoi parce que courant de bɛ don ale kɔnɔna na ni courant fagara donc fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ tunu bɛɛ fana bɛ ɲɛfɔ giga de la a bɛ fɔ ko i ka mémoire RAM ye 2 giga 4 giga 8 giga bon a tun bɛ fɔ MO fana la fɔlɔ mais sisan giga 2 giga a bɛ fɔ giga de la parce que MO ninnu sisan o dɔgɔyara donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye min ye carte graphique fana an ko ko ale ye composant min ye c'est à dire ale ye minɛn min ye c'est à dire ale bɛ unité centrale kɔnɔna na ale ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye ale ka baara ye ka information traiter mun bɛ fɛn yira écran afficher écran kan c'est à dire fɛn fɛn bɛ afficher écran kan donc carte graphique de b'o traiter ka se ka affichage yira écran sanfɛ donc ale fana ka fanga a n'a ka teliya o bɛ ɲɛfɔ gigahertz de la o kɔfɛ an ye min ye bi cours kɔnɔna na o ye alimentation fana tɛ dɔwɛrɛ an ko ko ale ye unité centrale ka centrale électrique de donc ale ye ordinateur ka centrale électrique ale ka baara tɛ fɛn wɛrɛ o ye ka se ka courant lase minɛn tɔ ninnu bɛɛ ma ka minɛn tɔ ninnu bɛɛ sɔn courant na donc courant min bɛ don ale kɔnɔna na courant bɛ don ale kɔnɔna na o ye 230 volts de ale ka baara wɛrɛ fana ye min ye o ye ka o courant 230 volts ta k'o yɛlɛma ka kɛ 12 volts ye donc ka sɔrɔ ka di carte mère minɛn bɛɛ ma quoi donc câble couleur lama b'ale kɔnɔna na donc u bɛ bɔ ale la ka taa don carte mère la u bɛ brancher carte mère la pour que ka se ka minɛn tɔ ninnu bɛɛ sɔn courant na an y'a fɔ cogo min donc cartesson ninnu an ko ko cartesson in ka baara ye min ye ka se ka son ladon ani ka labɔ ordinateur kɔnɔna na bon carte réseau an ko ko ale b'an permettre ka information ci ani ka information recevoir ka bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ donc connecteur d'entrée sortie ninnu olu ka baara fana ye min ye c'est à dire connecteur d'entrée sortie ninnu olu ka ca dɔɔni donc clé USB ninnu ni clavier ninnu ni souris ninnu bɛ taa brancher yɔrɔ min an bɛ tila k'olu bɛɛ ye sisan donc an ko ko ordinateur minɛnmafɛn ninnu ye suguya fila unité centrale minnu bɛ unité centrale kɔnɔna na an bɔra k'olu ye sisan ani minnu bɛ wele ko les périphériques an bɛna olu fana ye sisan olu fana bɛ tila 4 de la quoi périphérique dɔ bɛ yen o ye périphérique d'entrée périphérique dɔ bɛ yen o ye périphérique de sortie périphérique dɔ bɛ yen o ye périphérique de stockage ani périphérique de communication donc o périphérique ninnu périphérique d'entrée fana ye min ye c'est à dire
ale périphérique mi c'est-à-dire fɛn minnu bɛ don ordinateur kɔnɔna na quoi ale b'a permettre ka fɛnw la ka information la don ordinateur kɔnɔna na quoi périphérique de sortie ale fana c'est la même chose ale b'a permettre ka information labɔ ka bɔ ordinateur kɔnɔna na bon périphérique de communication olu b'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka information ladon comme i bɛ se ka information labɔ ale fɛ ale périphérique in fɛ quoi bon périphérique naaninan o ye périphérique de stockage donc ale b'an permettre ka se ka information stocker o kɔnɔna na quoi. Donc, périphérique d'entrée, périphérique d'entrée, nous, on a fait on va permettre que l'information là dans ordinateur qu'on a, il a fait mon métallique clavier là, ani souris, ani micro nous, ani scanner nous. Donc nous information taha là dans qu'on a, micro avec son taha là dans avec macan taha là dans ordinateur qu'on a, souris avec un mouvement, boulot mouvement taha là dans ordinateur qu'on a, clavier avec un sebenum taha là dans ordinateur qu'on a. Bon si ça, scanner allez be image taha bon papier quand là dans ordinateur qu'on a de façon numérique. Donc, au est périphérique d'entrée, on va faire périphérique numbe la donnée qui est ordinateur qu'on a. On va faire périphérique B, on va voir le périphérique de sortie. Allez, et mieux, c'est qu'il y avait information labo ordinateur qu'on a à l'assemblage. Il y a fait 600 au bétalique, il y a fait écran. C'est-à-dire, information de unité centrale là, on a laissé en machugomi. Donc, on a fait aussi ça, écran fléné. Donc, information de ordinateur qu'on a, on a écran pour qu'on a ces cas, information mouillée ou betchugomi quoi. Donc, on nous fait Milan subia kachan. Donc, écran B, imprimatif B, au parler nous, son labo, kabo ordinateur qu'on a, parce qu'on a ambitieux qu'à 100 000 quoi. Qu'est-ce que Dieu fait beau, tu vois là, son beau ordinateur qu'on a, bedo qu'est-ce qu'il a ambitieux qu'à la main quoi. Donc, on est périphérique de sortie nous, on est labo de que, information labo, kana adama quoi. On peut faire un périphérique sabana mi amenaye ou périphérique de communication encore périphérique de communication allez c'est que information là-dedans tu vois mi c'est que information finale là-bas donc allez à subia kachandoni donc il a fait 600 routeur nous il a fait par exemple 600 connexion bah on fait malila 600 connexion bah on fait orange bina boîtier no dauma faut wifi bala donc au boîtier ni oui wifi dit au les routeurs quoi c'est-à-dire aller connecter les no et orange ma donc au câble de bo orange fait kana do aller là donc 600 aller faire des connexion dauma quoi donc au routeur il fait aller périphérique de communication parce que information bit do aller là kabo bololo là avec do kabo anga ordinateur là ou aller faire des information labo kana à la sama anika à blakata bololo sans fait donc on est routeur bon modem fait on a fait clé USB 4G nous donc follow là il y a une connexion qui a développé comme ça orange kumbe clé 4G du moment donc piste be doit qu'on a il va brancher ka ordinateur là avec ordinateur portable avec ordinateur de bureau il va brancher là donc il y a sur la connexion sur bon enfin il met périphérique de communication parce que connexion be doit qu'on a abebo à la chugumi kata bololo enfin ça fait au chugwa kilene là donc aller faire périphérique d'entrée sortie quoi donc wifi ni bluetooth nous be au chugwa kile nous be périphérique de communication donc afin de se cadeau c'est qu'à bon à la chugani donc liaison filaire fenêtre ou bon au chugwa kilene là donc information c'est qu'à doit là c'est qu'à boire là donc liaison filaire nous te doré c'est-à-dire câble be branché i ordinateur là kata routeur là ou des liaisons filaires généralement avec le câble RJ45 donc allez venir information be doit qu'on a avec bon avec information là de ordinateur qu'on a avec information finale là-bas donc ni be comment bololo sans fait donc il y a information bêta ou bien donc, autre manière qu'on fait, à là-bas, il y a périphérique de stockage. Périphérique de stockage, nous, donc, allez, on permettre que cette information stockée, nous, disque dur qu'on en a, quoi. C'est-à-dire, nous, unité centrale qu'on en a. Donc, c'est-à-dire, tellement là, on sait que l'information stockée, il y a aussi ça, clé USB, nous, en clé USB, nous, on a branché en ordinateur là. Donc, on sait qu'à faire un temps, qu'à ordinateur qu'on en a stocké, allez, qu'on en a, quoi. Donc, carte mémoire, venez, tu vois qu'elle est là. On est disque dur externe, nous, ou bébé, tu vois qu'elle est là, quoi. Donc, aussi, ça, Bakrouba, là, pour que résumé périphérique, nous, on a un périphérique d'entrée, en gros, information, lado, ordinateur qu'on en a, il y a un clavier, souris, micro, nous, caméra, scanner.
Donc, en gros, périphérique, voilà, périphérique de sortie. Périphérique de sortie, nous, les informations, t'as labo, ordinateur, qu'on a à dama. Donc, il y a aussi un écran. Donc, imagine, bon, ordinateur, qu'on a à nyeshama, écran, donc, imprimante, information, bon, ordinateur, là, qu'on a papier, quand. Donc, à sort à dama. Qu'est-ce que nous faisons, bon, tu vois, là, au parleur, nous sommes des bébés, ou qu'on a, son de bébés, ordinateur, qu'on a, ou qu'on a, à dama. Donc, en gros, périphérique de communication, il y a un routeur, ni modem, il y a un Orange, clé USB de connexion, nous avons clé USB 4G, nous avons PC, nous avons une connexion. Donc, au loup, périphérique de communication, on va permettre, on va entrer, on va sortir, c'est-à-dire, on va information là-dedans, ordinateur qu'on a, on va information là-bas, ordinateur qu'on a. Donc, on va encore faire. Périphérique là-bas, il y a un périphérique de stockage. On va permettre que l'information ta ordinateur qu'on a sera stocké au périphérique nous qu'on a. Il y a une clé USB nous, une carte mémoire, un disque dur externe nous, nous n'en donc on y au loup de yepi. Alors un garçon do ni de la en bicour là. Donc en bas faut en y en braji à la lamella. Donc à la rambe chien vraiment, c'est-à-dire amena fan ordinateur qu'on a toujours en cours nous là, on a essayé qu'à faire chama c'est-à-dire ni en parler 600 donc on a essayé qu'à c'est-à-dire informatique qui est d'amener un bita qui est d'amener c'est-à-dire maintenant mumbe ordinateur est qu'on a on a tafo on a ordinateur est comment ni kanjmen tout ça on a le payer mais pour l'instant il faut qu'on a ce qu'à donner donc en ma format on a hésité commentaire qu'on a na solo na le fait qu'à commentaire ni bon nama yoro mi fami nam se nam fera nyingali ke abse ka ke commentaire mon konnana dans la sonama bébé répond à commentaire là dans la sonama en même temps abse ka vidéo liker c'est-à-dire ka vidéo kanu et ka partager ka chéri et ka se ka la so ko quoi merci on y tient baraji à la mella donc on va camber chambre